An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye sira ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi alamisa ye alamisa bɛna bɛnnen bɛ nazarasa kalo 8 ye utu kalo ye bi o tile 12 ye ka bɛn 2021 san ma farafinkalo bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ tɛli kɛ jɔminɛ kalo la an balana k'a fɔ bi o tile 3 ye jate la san kalo fɔlɔ don sankura kalo fɔlɔ hejira san 1443 san do dugawu de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka dama bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka ladɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ kunungo Mali lakana tigilamaw olu ye avion ta ni ko kunda sɔngɔkaw fɛ ka ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ lakanabaw bɛ wulikajɔ la Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔ na o ko kɛlen bɛ cogo di kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ka taa se bi Mali ministre ɲɛma tun bɛ taama min na o taama n'i y'a sɔrɔ a tun ye ka dɔ k'a fɔ Buguni ka Sikaso ni Kucala ko olu ka senkɔrɔ tun kan ka taa ɲɔnɔ o ko senfɛ taama kɔni o bɔra ma ni waati na fo ka taa Kɔdiwari o taamaw senfɛ a ye kuma min fɔ Kucalakaw fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen bɛ kɔrɔfɔw la bi mun ni mun de kan ka kɛ lakɔli karamɔgɔlakaw olu bɛ wulikajɔ la bi ka yɛrɛ k'a fɔ min ye examen min bɛ sen na ka se ka i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ta k'o ko kunbɛn Sikaso ta ka gɛlɛya dɔw donna na kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasama balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ kunungo sungɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na u bɛɛ ka dɔn k'a fɔ Jabali marabolo kɔnɔna na o mara o bɛ ɲɔnɔ fɛ e ka dɔn Mali lakana tigilamaw kunungo u ye wulikajɔ ta n'o ye avion ye k'u kunda sɔngɔ kan o kɔni kɛra ka dɔn k'a fɔ kabini sɔgɔmada tilegan fɛ an balana k'a fɔ u ye wulikajɔw ta yɔrɔ ninnu kɔnɔna na ka na se wuladafɛla ma ka mugujugu kɔni k'a sɛbɛkɔrɔ fili jadiwala tigilamaw ka yɔrɔ caman na an balana k'a fɔ min kɛra u ye wulikajɔ kɛ o waati kɔnɔna na ka se k'u kɔtɔrɔma bɔ dɔɔni an balana k'a fɔ u yɛrɛ kɛra o waati avion ye baara min kɛ n'avion kɔ donna waati ni waati o kɔni senfɛ k'u tilala ka wulikajɔ kɛ ka taa Janbe fanfɛla la maa caman ka fɔ la k'u yera o yɔrɔw la tuma min na n'o kunnafoni kɛra la lakanabaw tilala o kɔfɛ ka kila ka avion wɛrɛ ka o bila sira fɛ o ka wulikajɔ kɛ ka dan fɛrɛ balalen tigɛ o yɔrɔw la ye ka kila ka funfuni baaraw k'olu sigi sen kan nka ka sanga ni kunnafoniw ye kunungo kɔni kɛra ka sɔrɔsiw ye baara kɛ fo ka taa se wulada ma baara in yɛrɛ a bɛ ka laban cogo di kunnafoni fɛn fɛn b'a la an balana k'a fɔ ka sanga ni sigidalamaw walima ka taa se lakana tigilamaw yɛrɛ ma ka sanga ni kunnafoniw ye minnu ma ɲɔgɔn jɛ a yirala k'a fɔ ko avion kɔni yelen kunungo k'u ye yɛrɛ ɲini kɔni ka se k'o boloda o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la an balana k'a fɔ kɔni senfɛ fo nin yɔrɔ in na ko cɛnni dɔw kɛra u kunna nka a ko bɛɛ lajɛlen kiimɛ bɛnna nin ma maa tɛ se ka foyi f'o la fɔlɔ min bɛ sen kan sɔrɔsiw bilama u bɛ wulikajɔ min na a wulikajɔ kɔni cɛnɛla ka kan sigidala maa caman ka fɔ la ne nin tora sen na ko sɔngɔ kɔni ka dɔn fara bɛna kɛ sɔngɔ na o kɔfɛ wulikajɔ minnu bɛ ka ta ka ɲɛ sɔngɔ na lamini ma bi ko ne nin ko tora sen na k'o na kɛ lafiya da ye an bɛ fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan maaw bɛ ka min miiri sigida kɔnɔ yarabi Ala k'a bila o sira kan n'a kɛra de dɔ nɔfɛ ka se ka sɔrɔsiw n'u ye baara min n'i y'a sɔrɔ n'u ye baara ɲuman ye k'o kɛ jamana kɔnɔ na an b'u fɛ o de nɔfɛ tuma min na n'u ye fanga ta bɛɛ ye tɛgɛrɛ fo nɔfɛ tɛgɛrɛ fɔkun tɛ dɔ dɛ sɔrɔ de fini tɛ dɛ tɛgɛrɛ fɔkun ye k'u bɛ baara min de kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ u y'o baara sira daminɛ an b'u fo o la k'u wale ɲuman dɔn a bɛ ka fɔ cogo min na n'a taara ten ni Ala sɔnna ma u foli da b'an bolo fantan naani bɛlɛ fɛ n'an kulola ko bolomakɛ ka ta ka ɲɛsin maaw ma n'o waleya kelen kɛra u bɛ fo k'u tanu k'u barikada fɛn bɛ fɔ a kana kɛ mununu zalo ye ten dɛ baara min bɛ segin ni sigira maa caman bɛ ka miiri k'a fɔ ne nin taara ɲɛfɛ ko nin ye labila sira ye o baara k'a bila o minɛ de kɔnɔna na n'an bɔra yen an balana k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ Dura marabolo an balana k'a fɔ o yɔrɔw la ka Dugabugu la a yirala k'a fɔ ko wulikajɔ kɛbaw nin waati ninnu na k'i ka dɔn ko wulikajɔw kɔni bɛ ka kɛ o wulikajɔw senfɛ ko maa jugu maa 12 bujango k'i ka dɔn olu kasaraliw ni na kunna siningo k'o sɛ ka wulikajɔba dɔ ye sigidalama minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye donsolakaw ye ka taa se lakana tigilama minnu bɛ yen e ka dɔn k'u bɛ wulikajɔ la bi fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ yen bi ni ka se k'o sigi sen kan maaw bɛ se ka lafiya sigida kɔnɔ cogo min na k'o y'u ka wulikajɔ de kunba ye a yirala k'a fɔ ko nin wulikajɔ min kɛra maa 12 bujango n'i y'a sɔrɔ o ye jadiwala tigilamaw ye ko tɛgɛ dara olu bɛɛ lajɛlen kan ni k'u bɛɛ lajɛlen ni kɛnɛ karaba o kɔfɛ k'i ka dɔn ko maa dɔw bɛ yen ko kura minnu ye duuru don fiɲɛ na an balada k'a fɔ ka sanga n'an ka lakanabaw olu ka kunnafoni ka di an ma u y'a yira k'a fɔ ko nin baara min kɛra
e ka da ko ali bi ku be wuli ka jɔ la ali bi mara ninnu kɔnɔna na ka se ka fɛɛrɛ tigɛ basigi ni lafiya bɛna cogo cogo ka se k'o sigi sen kan ko sanji kura min ko fɔra ni ala sɔnna ma ko a labɛn sabatira an bɛ fɛn min fɔ a kana kɛ fɔ ye fɛn min ye basigi ye n'o bɛna sira o sira fɛ yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen an balala k'a fɔ Tombouctou mara kɔnɔna na nin waati na Mali lakanabaaw kɔni ka dɔn k'a fɔ u kelen bɛ ka nbɛda minɛ ye u y'o wulikajɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ wulikajɔw sigilen bɛ sen kan n'aw hakili b'a la gɛlɛyaba dɔ kun taara ka ɲɛsin Gawo mara ma min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o kɛra dɔ fana in kɔnɔna na tuma min na n'o kɛra ni kura fiyɛra lakanabaa minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ Tombouctou marabolo kɔnɔ u y'olu bila olu bɛ ka larawalibaw sigi sen kan o yɔrɔw la o kɔfɛ Tombouctou kɔnɔna na k'u kɛlen bɛ ka kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnlen sigilen bɛ sen kan nin waati na o kɔni bɛ larawaliw la nin waati na fɛɛrɛ balayiri ka se ka tigɛ cogo min na fasodenw bɛ se ka lafiya o baara min n'i y'a sɔrɔ o kuma bɛ ka fɔ ni k'o bɛ sen kan an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan Tombouctou marabolo kɔnɔ sago ka taa gundamu yɔrɔw la sigidala maa caman bɛ tɛgɛrɛ fɔ k'a fɔ k'o baara min bɛ sen kan n'a ma kɛ k'a daminɛ dɔrɔn k'a bila yi dɛ k'i ka dɔn k'o ye faso ɲɛtaa de an bɛ dugawu de kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na ndon jogo la ka fisa tan bila jogo la u ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin jariwala tigilama minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ ka dankari maaw la n'olu ye wulikajɔ ta n'u ye maa o maa sɔrɔ walima maa o maa ye gɛlɛya taara ka ɲɛsin ma ɲɛ bɛ fɛn min o ye finitigɛlakaw de ye n'olu wulila k'u sɛbɛ don baara ma o ye foli ko ye an bɛ fɛn min fɔ yarabi ala kana kɛ daminɛkɛ bila ye ten k'a kɛ faso de balayɛlɛ mago bɛ fɛn min na bi n'o ye basigi ye u taara o de kama fasodenw ye tɛgɛrɛ fɔ o de kama min ye fasoden caman dabali ban Assimi Goïta min ye Mali ɲɛmaaba ye bi kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnlen dɔw bɛ yen ale ɲɔgɔnna si t'o la Mali kɔnɔna na o kɔfɛ Ismaël Ouague o min filɛ bi n'i y'a sɔrɔ cɛ ni fɔ ni kan bɛ minisiri ye ale ɲɔgɔnna si tɛ avion na fɔcogo la ka tila k'olu bɛɛ ye olu ka taa bureau kɔnɔna na a ye maa caman kɛmana gawo maaw siranna fɛn min ye e ka dɔn a fanba taara o sira de kan n'u ye wulikajɔ ta bi o ye ala tanu ye ala ka bila basigi lafiya o minɛ kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen an balana k'a fɔ Mali minisiri ɲɛma Dr Shokal Kokala Mayiga ye taama minnu n'i y'a sɔrɔ n'a ye olu daminɛ dɔ fɛn in kɔnɔna na o taama tun kan ka taa n'a ye ɲɔgɔn nka an balana k'a fɔ sen fɛ Mali jamanakuntigi y'a wele k'a fɔ ko lajɛrɛ dɔ kan ka kɛ kɔnɔwari jamana kɔnɔ ale tun kan ka taa o la nka i ka dɔn ale bɛ minisiri ɲɛma bila ka taa n'o de kɛra so ye Shokal Kokala Mayiga a bɛ kɔnɔwari nin waati na taama in a susurula fɔlɔ sɔnna ka taa o la ka na nka taama ninnu sen fɛ a ye kuma min fɔ kucalakaw ye Mali minisiri ɲɛma ko don an ka lamɛn. Mba ni président yɛrɛ bɛ se ka kɛ invité spécial ale yɛrɛ bɛna comme ale ka baara ka ca peut-être a bɛ se ka yamaruya di ne ka na place la non min ka di ne ye ale yɛrɛ ka na yan pour fêter avec vous parce que n'i y'a ye aw bɛ ka min fɔ sababu de don ale de kɛra sababu ye mais ale de fana ye décision in ta o parce que ka miliyari kɛmɛ ni ɲɔgɔn bɔ gouvernement kɛsi la k'a fɔ k'i bɛ sɛnɛkɛlaw dɛmɛ n'a ye ministre kelen tɛ se k'o kɛ dɛ hali premier ministre tɛ se k'a kɛ fo président ka yamaruya di donc an b'ale fo n'ale yɛrɛ bɛ se ka na o fête la o de bɛ diya n b'a dɔn o de bɛ diya kucalakaw ye mais n'a bɛ se ka na peut-être a bɛ se k'an délégué ka jamanatigi fo la k'a waleɲuman dɔn n ko an nana mission in na parce que n y'a fɔ tubabukan na pour que diɲɛ bɛɛ k'a dɔn parce que an tɛ foyi kɛ dogo la n nana yan ci de la a bɛ dogokun dama dama bɔ a y'a dɔn ne ni président bɛ ɲɔgɔn rencontré tarata o tarata ka gouvernement conseil des ministres dossiers lajɛ n'an tilal'o la an bɛ baro kɛ jamana bɛ lahala min la an b'a fɔ ɲɔgɔn ye ne bɛ hakilina d'a ma ale fana bɛ hakilina d'a ma kibaruya min bɛ yen ne tɛ minnu kalama a b'u di ma décision ba minnu kan ka taa a b'u fɔ n ye ni instruction kan ka di ministre min ma a b'o fɔ n ye o kɔnɔna la de an bɛnna kan ko an kana to Bamako dɔrɔn ka taa maliyɛndenw fɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'i ye mɔgɔ 100 o 100 ta i b'a sɔrɔ mɔgɔ 180 a bɛɛ bɛ bɔ dans le monde rural olu de ye majorité ye n'i y'a mɛn démocratie ye majorité de donc a ko an ka taa kuma maliyɛnw fɛ ka t'u hakilina dɔn hami min b'u la an ka se k'a dɔn donc n nana o de la k'a fɔ aw ye n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ o k'a sɔrɔ maliyɛnw jɛnna n'a ye ou bien n'an y'a kɛ k'a sɔrɔ an m'a f'u ye o b'a sɔrɔ hakili ɲuman de don n'an y'a décision ta fɛn o fɛn n'a bɛ maliyɛnw degun ni maliyɛnw nafa t'a la an t'o sira ta n nana dɔn a ko duwawu kan ye a k'an dɛmɛ ka transition in soutenir n'aw y'a soutenir a bɛ kɛ aw sago gouvernement dɔrɔn tɛ se k'a dilan ka lakana k'a nɔgɔya ka lakanabaliya ka caman bɔ a la ka tila n'i bɛ décision o décision ta o y'a sɔrɔ i ka jamanadenw sɔnna a ma an bɛ min ɲini ala fɛ a ye duwawu ka o ka ɲɛnabɔ transition bɛ ban don min na maliyɛnw ka se k'a fɔ ka bɔ Kidal fo ka taa Kayi k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la transition ɲɛmɔgɔ ninnu bɛna fanga la don min na gɛlɛya min tun bɛ Mali kan caman bɔra a la siraw dɔ fɛ dɛ gɛlɛya in a bɔra fiyewu pour que histoire kɔnɔ yani san 10 a ka se ka sɛbɛn histoire kɔnɔ ko en 2021 ɲɛmɔgɔw dɔ sɔrɔ Mali la minnu taara u ka population fɛ k'u hakilina f'u ye u ye baara kɛ population intérieure la o ɲɛmɔgɔw u sera ka Mali bɔ diɲɛ kɔnɔ parce que histoire kɔnɔ
jamana ba minnu tɔgɔ bɛ ka fɔ démocratie dugu fanga b'u la nafolo b'u la ni u ta kelen kelen u ka histoire la a caman u ka histoire la waati dɔ sɔrɔla u kun bina dingɛ kɔnɔ fu jamanadenw bolila ka b'u ka jamana la mais mɔgɔ damadamaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ jamanadenw minnu y'u kali k'u bɛ n'u ka jamana jɔ jamanadenw tugur'u kɔ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ u sera k'u ka jamana jɔ a danbe a indépendance ka seg'a ma o de jamanaw bɛ ka leçon d'a ma bi an b'a fɛ o de ka kɛ Mali la o tɛ se ka kɛ n'an m'an soutenir aw hami ye mun ye an m'o occuper o de la gouvernement ye baarakɛla de président ni premier ministre ni ministre baarakɛlaw de don aw ka l'impôt de b'u sara aw de bɛ wɔsi aw ka baara ye l'impôt minnu sara o de bɛ président ni ministre sara donc wuli aw ka baarakɛlaw de donc an k'an ka baara kɛ pour que k'aw nisɔndiya n'a y'o kɛ Ala bɛ barika don baara in na ni barika donnara a barika bɛ sigi aw yɛrɛ ma aw bɛ yiriwa a ye duwawu kan ye jamanadenw bɛ n'a ye duwawu kɛ Ala bɛ barika don transition la hakili to b'a la sɛlɛya an balona ka fɔ ni fiye Mali ministre ɲama kan ye kucalakaw fɛ a y'a fɔ cogo min na jamana in basigi bɛna sira min fɛ yarabi Ala ka jamana in bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye Tabakɔrɔ denmisɛnnakaw olu y'a yira k'a fɔ n'Ala sɔnna ma juma don olu bɛna n bɛɛ daminɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin furancɛlafɛn ma ɲɛmaw ma u ye ɲɛfɔli k'o ko sen fɛ an ka u ka sira lamɛn. Né ici à Bengali, je suis le président de l'association pour le développement de Tabakɔrɔ Extension. Tabakɔrɔ Bekanga don depuis Kumajan on me lutte là. Bon, on me yorom na bi. Ni amanya ka foko fanga yɛlɛmana k'a bɛ phase dɔ kan. Transition soutenue a ti na foko interla ko wɛrɛ de lo. A kan ka kɛ malien bɛɛ ka devoir ye. Parce que a bɛ phase min na ni transition échoué la, a bɛ na fɔ Mali yɛrɛ de échoué la. Donc an bɛ position min na sisan. An bɛɛ ka objectif de transition bɛ se ka soutenir cogo min na, baara bɛ se ka réussir bolo cogo min na, an donna dingɛ min kɔnɔ an bɛ se ka o éviter cogo min na. Fɛn o fɛn de kan ka kɛ sababu ye pour que problème minnu y'an sɔrɔ wagati tɛmɛnenw na walasa o problème ɲɔgɔn wɛrɛ kana an sɔrɔ. Ni a ma ɲɛ ko an bɛ se k'o problème bɛɛ recenser k'a di transition ma o ka se ka baara k'a kɔnɔ nin wagati in kɔnɔna na. An bɛ fɛn fɛn ɲini malien bɛɛ fɛ. Précisément Tabakɔrɔ ka bɛɛ ka communauté mɔgɔ bɛɛ wele. Là où nous sommes aujourd'hui, an bɛ degun min kɔnɔ a dogolen tɛ maa si la. Donc an bɛ wele da bɛɛ ye k'a fɔ ko vendredi an bɛɛ ka bɔ an ka taa an ka manifestation yira k'a fɔ an bɛ transition soutenir comme il se doit. O kan ka soutenir min b'a to an bɛ se ka bɔ degun kɔnɔ an bɛ lutte kɛ opposition na. K'a yira président Achim na ka Choguel fara o kan Tabakɔrɔ bɛ degun kɔnɔ. Ni Tabakɔrɔkaw ka situation yɛrɛ jate minɛ IBK ka kɛlɛ la fanga bonyana kosɛbɛ. Donc ni an ye wulikajɔ kɛ ka IBK bɔ an da la a sababu kɛra duko de ni mɔgɔ k'a b'i ka du cɛ a bɛ fɛ k'i faga. Choguel ni Achim u ka nin yɔrɔ lamɛn kosɛbɛ. U ka drapotigi mankan de don min bɔra ka kɛlɛ kɛ M5 na ka nin di pour que Mali ka cogoya bɛ se ka segin Mali ma. Vraiment an bɛ dɛmɛ min kɛ a dɛmɛ sinsinnen don kosɛbɛ an ka dukow kan komi u yɛrɛ y'a fɔ u ka kuma na cogoya min na ko du ci tɛna kɛ yen tuguni. U y'o kuma fɔ ko ni du ci bɛ kɛ a bɛ kɛ règle la a bɛ k'a kɛcogo ɲuman na. Donc an bɛ Ala deli Ala ka anw kisi ka bɔ o ma. Ka Ala deli fana Ala k'a kɛ sababu ɲuman ye olu ka se ka solution sɔrɔ an ka nin problème na an bɛ yɛrɛyɛrɛ min na an ka duko la Tabakɔrɔ sigi la yan k'a sababu kɛ ATTBU ko ye u k'u hakili to yɔrɔ la kosɛbɛ parce que malien bɛɛ de bɔra k'i nin di IBK ka fanga ma k'a bɔ yen n'i y'a ye Achim bɛ président la bi anw de y'a bila yen n'i y'a ye Choguel bɛ premier ministre la bi anw de y'a bila an y'a bila yen kun dɔ de kama a fana k'i jija a ka malien ka o ŋunakan mɛn donc nin ye dɛmɛ de ye ka weleweledakan si malien bɛɛ ma vendredi ni tilela dunna dɔrɔn an ka taa juma seli bourse de travail ta da la k'a yira diɲɛ mɔgɔ la communauté internationale diɲɛ fan bɛɛ k'a fɔ vraiment an ka transition ɲɛmɔgɔw an b'u dɛmɛ bi an b'u dɛmɛ sini n'u ma bɔ an jigi kɔrɔ inchallah. An balodan k'a fɔ ni tun ye Tabakɔrɔ denmisɛnnakaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu ni tun y'olu kan ye fɛn bɛ fara nin bɛɛ kan ko bɛɛ ka jɛ ka bɔ ka taa dɛmɛɲɔgɔnya kɛ k'a yɛrɛ ka foyi faraɲɛlafɛn ka dɛmɛ fɛn min kan ka fara o kan tuma caman bɛ nin fɔ an ka jamana kɔnɔ na wulikun caman bɛ yen i ka don ci maaw y'o si kelen na maaw dɛsɛlen bɛ ka suma sɛnɛ o kɔfɛ duguw minɛnen bɛ fɛɛrɛ bɛlɛlen bɛ ka kɛ ka duguw minɛ wulikajɔ foyi tɛ ka kɛ ka se k'olu bɔ nɔ bolo la k'o ko to sen na bɛɛ sigimɛ ni k'i bolo da i sen kan musow n'u cɛw i ka olu tɛ ka ɲɔgɔn ye k'a sɔrɔ i ka lakanabaa la yɔrɔ caman na i tɛ wulikajɔ ye o la dɛ an bɛ fanga dɛmɛ ni fanga ni nin bɔra ye o ye gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin an ka jamana i b'o dama di an bɛ fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan fanga kan ka dɛmɛ an bɛ fɛn min fɔ an ka wulikajɔ kɛ an yɛrɛ balima minnu bɛ yen n'u bɛ gɛlɛyaba la tuma caman ka to ka taama olu dɔw hakili la o ka ɲi kosɛbɛ Ala k'o hakilila di an ma an ka jamana kɔnɔ n'o kɛra basigi bɛ don an ka jamana kɔnɔ na n'an bɔra ye communauté kɔnɔ na o sifinnakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko i ka dɔn faraɲɛlafɛn ka maa ɲɛmaaw kɛlen bɛ ka sariya dɔw ni k'o laɲini n'o kan ka taa CNT la o ye mun ye i ka dɔn bɛnkan sɛbɛn min n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ accord min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye Mali ni Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ ye ka taa yɛlɛma don baaraw la ko bɛɛ kan ka jɛ ka bɔ ka taa i ka dusumankasaya yira accord in na o kɔfɛ k'i kɛ nisɔndiya yira k'a fɔ bi CNT bɛna baara min daminɛ k'o baara kɔni ka d'olu ye
commune de demsane kuma min fo anga do ko cira la men ka ɲɛfɔ jamanadenw ye walasa jamanadenw k'u ka tɔmɔta tɔmɔ a kɔnɔ donc ɲɔgɔn ye bonya kama vraiment bɛɛ lajɛlen wulila o kɛnɛ in kan an ka taa hakilina yira ɲɔgɔn hakilina jigin kɛ ɲɔgɔn ye ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma k'a dɔn k'a fɔ faransi bɛ anw yɛrɛ fɛ yan kundamu ko mun kan an ka se k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna ka segin k'a fɔ aw ɲɛna maliyɛnw ni anw tɛ mɔgɔ juguya la an bɛ mali kɛlɛ dilan kunnafoni de don k'a da commune de n'a mumɛ bɛɛ lajɛlen le 13 quartier bɛɛ lajɛlen kulu kan bi ma dugujɛ an mɛnna traité nin kɔnɔna ko anw tɛ foyi kalama a la a kɛlen bɛ ka an ka développement n'an ka croissance fɛn fɛn bɛ yen n'o b'an ka ɲɛnamaya lawaleya a kɛlen bɛ ka i sen da bɛɛ kan ni bi sera bi ko traité kɔnɔna kumaw bɛna fɔ anw ye nin ye mali kumabɔli de nin tɛ transition dɔrɔn soutenir ne n'a fɔra ka transition soutenir an bɛ transition soutenir cogo di transition est jamana de parce que c'est jamana de accord accord le traité entre les militaires maliens et la France nous y fait mita ka ke dogola maliens ma bɔ kalama kana parachuter en camp donc nous ya wala comme a parachuter en ngani donc proposition mena an yɛrɛ de bɛna proposition kɛ sen na ani faransi an bɛ jɛ ka baara kɛ cogo min na walima n'an ni faransi tɛ jɛ ka baara kɛ an yɛrɛ de bɛna sisan k'u walanwalan u b'o fara ɲɔgɔn kan a tɛna kɛ commune de dɔrɔn na mali fan bɛɛ don an bɛ bali mun na mali armée sen fila n'a bolo fila sirilen don anw tɛ se ka foyi kɛ an tɛ se ka partenaire wɛrɛ ɲini an yɛrɛ la k'a sababu o bɛnkan sɛbɛn ye fo anw ka tɛmɛ faransi fɛ hali mɔgɔ min bɛ n'olu kan ka na an dɛmɛ pour ka se ka mali bɔ dingɛ kɔnɔ o si tɛ ka se ka na ko parce que a sababu kɛ traité militaire ye fɛn caman b'a kɔnɔ minnu to dogolen don bon maintenant accord bɛ se ka waraka cogo min na pour que ka se k'an sen walawala k'an ka se an ka liberté sɔrɔ ni partenaire ka d'an yɔrɔ min na ka taa ɲini o cogo la maliyɛnw ka wuli ka jɛ k'an fanga fara an ka marabagaw fanga kan pour le moment n'o ye transition ye ka se k'o waleya cogo bɛɛ la armée ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ mali ka sécurité ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ mali défense ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ pour que maliyɛn yɛrɛ fana ka se k'a ka indépendance sɔrɔ sa n'o tɛ an bɛ jɔnya la dɛ. ne hakili la dugu jenina ka faransi to yan olu ka sɔrɔsiw bɛɛ lajɛlen dugu cira yan an ka sɔrɔsiw de bɛ ka sa an ka civil de bɛ ka sa n'i ye an ka jamana kɔnɔna lajɛ bi bɛɛ bolila ka b'u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ faransi bɛ ka janfa min siri anw na hali marifa bɛ minnu bolo bi jɔn ye marifa d'u ma u bɛ marifa dilan wa donc biɲɛkala n'ale sɛbɛn biɲɛkala kan donc a ye na bagadaji mairie la an ka biɲɛkala ɲini an ka jɛ an ka sen ta o biɲɛkala in kan. an balona k'a fɔ ni tun ye communauté denmisɛnnin ka dɔw ni tun y'olu kan ye mali ka ɲɛta o bɛna sira fɛ a ko kɔnɛ na yarabi ala la ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra ye PS yelen kura an balona k'a fɔ yankɔrɔ ye Samake o y'ale ka tɔn ye ani parti phare n'i ye jateminɛ an ka ministère ɲɛmaa kɔrɔ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Modibo Siré la o y'ale ka tɔn ye olu fara ɲɔgɔn kan ni ka taa bɔ ɲɔgɔn ye Modibo Siré n'a ka tɔndenw ale fara ɲɔgɔn kan ni ka taa bɔ PS yelen kura maaw ye o senfɛ Modibo Siré a bisimilalen kɔfɛ a ye dakuruɲɛ fila fɔ Mali kan Modibo Siré kuma min fɔ o filɛ. kuma ɲɔgɔnya ma daminɛ bi a daminɛ n'a mɛnna a ma da kuma ɲɔgɔnya ma an jɛra fana élection tɛmɛn'o la ka taa liste kelen na donc o b'a yira k'a fɔ sira min b'an ni PACP cɛ bi ko tɛ président ye yɛrɛ ne yɛrɛ na fana kuma na siɲɛ caman n b'a dɔn ko caman la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min kan ka kɛ danbew ye fɛn min kan ka kɛ an ka tabilaw ye fɛn min kan ka kɛ jamana tasiraw ye jamana kan ka bonya cogoya min na adamadenw kan ka kɛ citoyen cogoya min na jamana kɔnɔna la citoyen minnu n'u kunnafonilen don an b'o de ɲini an b'o de baara la an b'a dɔn bi don ka gɛlɛn jamana ma an ye tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka maa minnu tanyana an sango mara la an ye ko caman ye an ye ko caman mɛn ko caman kɛra parce que an b'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye mɔgɔ si tɛ jigila tigɛ jamana min na sini bɛ jamana min na o kɔrɔ ye k'a fɔ an kan ka dɔn élection ko bɛ yen o élection ko tɛ yen o minnu bɛ jamana na bi n'an b'a fɔ ma autorité de la transition olu de kan ka jamanaden bɛɛ lakana maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali ye sigi fɛn de ye an ka jamana kɔnɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u kan ka jamanadenw bɛɛ lakana an b'a fɛ ko baara kɛ bɛɛ k'a ye n'a kɛra bɛɛ k'a ye ka siraw ta an bɛɛ lajɛlen bɛ dɛmɛ k'u jukɔrɔma sinsin o siraw kan ka yira k'a fɔ fana an k'a ye an balima minnu bɛ kɔnɔna la n'olu bɛ nin degunba ninnu kɔnɔna la an miiriw b'u la an hakili b'u la an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ kan ka fanga fara ɲɔgɔn kan nin ko nin ka se ka ban f'u ka se ka sira la donc n'a nana bi kana kuma olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ka hakilina falen k'u la an y'a dɔn ka fanga ko dɔw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ mais tiɲɛ fana kɔnɔ fɛn minnu tɛ bɛn différence min b'an ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔw la o bɛɛ ɲɛfɔ an ka se ka fɛsɛfɛsɛ ka dɔn peut-être an y'a ye k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn caman la olu de ka ca ni fɛn minnu n'a sɔrɔ ni an si dubani ko dɔw la donc kuma ɲɔgɔnya ye koba ye u y'an ka danaya mɔgɔ ye y'an ka danaya mɔgɔ ye PACP y'an ka danaya jɛkulu ye an bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ maintenant min bɛna k'o kɔnɔna la ka baara kɛ ka ɲɛsin u ma k'o tintin min ye k'a fɔ bajurubali ye n'an b'a fɔ ma refondation ni o siraw ye an bɛ continuer ka kuma ɲɔgɔn fɛ
ka ɲɔgɔn faamuya ka tɔw la dɔnniya la pour que an kana kɛ kelen ye dɔrɔn ka fɔ an kelen de bɛ se ka bɛɛ ta an kelen tɛ se ka bɛɛ ta f'an ka mɔgɔw de fana ɲini ka fara an kan u bɛ politiki kunda u bɛ société civile kunda pour que an ka se ka taa ɲɛfɛ ka jamana la taa ɲɛfɛ donc an y'a yira k'a fɔ an ka jɛkulu fila an bɛna mɔgɔ dɔw sigi k'olu sugandi olu ka kuma a tɔ kan ka lajɛ an bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogoya min na baaraw bɛna kɛ cogoya min na ɲɔgɔn fɛ ka bɛɛ ka ɲɛsin jamana ka sini na ka jamana ka sini taama. An baloran k'a fɔ ni tun ye Mali ministre ɲamakɔrɔ Modibo Sidibe ni tun y'ale kan ye u taara ye Samakɛ min fɛ yen yankɔrɔ ye Samakɛ yɛrɛ kuma min fɔ o filɛ. An nisɔndiyalen ye premier ministre Modibo Sidibe ani a ka tɔndenw n'o ye FAR tɔndenw ye a ka ɲɛmɔgɔso wulila ka na bɔ an ka ɲɛmɔgɔso la an ye kunbɛnni ko ɲuman da u kan ni nisɔndiya ye walasa ka baro kɛ jamana in taabolo kan jamana in bɛ yɔrɔ min na bi jamana in kun bɛ yɔrɔ jumɛn kan an ye hakilina falɛkɛw la an yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye jamana ko la an ka tɔn fila bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma jumɛn de kɛ walasa ka jigiya dɔ di malidenw ma donc an ka lajɛ bɔra o kan donc foli de bɛ anw fɛ mɔgɔ min wulila ka s'i ma o ka fisa nin ye premier ministre Modibo Sidibe a n'a ka tɔndenw n'o ye FAR an ka wuli mɔgɔw ye an b'o fo halisa an ye baaraɲɔgɔnya mun daminɛ an ye bolodi ɲɔgɔnma mun daminɛ depuis waati jan an bɛ o cadre kelen de kɔnɔ an bɛ dɔ fara o de kan walasa an bɛ se k'an cɛsiri cogo min na jamana in ye mali ko de don mɔgɔ ko tɛ parti ko tɛ an cɛsirilen b'o la premier ministre Modibo yɛrɛ a ye cɛsiri min kɛ mali ko la bɛɛ b'a dɔn ka se bi ma i k'o kɛ yɔrɔ min na o de la an ka tasibilaba ye an ka bonyaba ye donc an ka baro bɔra min kan o de ye nin transition in waati la an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ɲɛna ɲɛmɔgɔ minnu ni olu bɛ an kunna bi jɔyɔrɔba de b'u la o jɔyɔrɔ fɔlɔ ye mun ye o ye hakililatigɛ ye u ka jamanadenw hakililatigɛ u k'o tilen jamanadenw ye f'u k'a dɔn ko dogo wɛrɛ si tɛ nin fanga na ko ɲayɔrɔ foyi tɛ fanga in na ni jamanadenw ka ɲali tɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ se k'a kɛ jamana kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ se k'a kɛ tɔn kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ se k'a kɛ malidenw de bɛ se ka jamana in na taa ɲɛ donc o kama u k'u wasa don malidenw na yanni k'u wasa don faransi la yanni k'u wasa don rusi la yanni k'u wasa don amɛriki la u k'u wasa don malidenw na fɔlɔ u kana ko dogo an na an ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i kelen y'a dun i kelen b'a kɔlɔlɔ kɛ n'an jɛna k'a dun ɲɔgɔn fɛ an bɛ jɛ k'a gɛlɛya kun ɲɔgɔn fɛ o de kama ni mɔgɔ kelen ye hakilina wajibi jamakulu kan a bɛ fɔ o ma ko jagoya fanga nka n'an sigira k'a fɔ ɲɔgɔn ye k'a to ɲɔgɔn ta la a bɛ fɔ o ma ko jɛmu fanga ala ka jɛmu sabati ala ka hakili ɲuman di an ka ɲɛmɔgɔw ma kɔmɔgɔw fana ala ka hakili ɲuman d'u ma ɲɛmɔgɔ tɛ yen ni kɔmɔgɔ t'i la ni kɔmɔgɔw m'u jɔ u jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔw bɛ fili an bɛɛ ɲɛna o kama an b'a ɲini maliden cɛ n'a muso fɛ an ka tugu tiɲɛ kɔ an ka tugu mali kɔ an ka bɔ mɔgɔ ko la an k'a kɛ faso ko ye. An baloran k'a fɔ ni tun ye yenkɔrɔ ye Samakɛ ni tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na Mali ɲɛta yarabi ala o kuma b'a bɛɛ da a bɛɛ ye kalanbaw kɛ jamanajanw kɔnɛ na ka tila ka na ko i k'a dɔn k'olu bɛɛ ko ko n da ye faso bɔ nɔgɔ la nka don o don faso bɛ ka dingɛ kɔnɔ ala ka kiliman d'a ma n'an bɔra yen an baloran k'a fɔ min ye ɲɔgɔndan baara minnu bɛ lakɔlidenw ka bolo kan n'i y'a sɔrɔ Sikaso mara kɔnɔna na olu ta k'a labanna gɛlɛya la ko kura o ko kɛra cogo jumɛn de la min ye dugakɔrɔ Seyidu Kumare ale b'o ɲɛfɔ an k'a lamɛn. An ka ɲɛmɔgɔw tun ye wele bila an ma k'an ka bɔ ka grève kɔnɔna la désobéissance civile kɔnɔna la k'an ka an ka ekɔliso baarakɛdaw datugu o hukumu kɔnɔna la depuis 5h30 du matin wagati an bɔra ka taa académie na an y'a sɔrɔ lakana tigilamɔgɔw kɛlen don ka yɔrɔ bɛɛ minɛ an y'an yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan fan wɛrɛ fɛ ka taga s'u ma ka ɲɛfɔli k'u ɲɛna o y'an bisimila an ni académie ka dangan filanan ye ɲɔgɔn ye an ye kuma ɲɛfɔ a ɲɛna u ko ko baasi foyi t'a la u ye lettre minɛ k'u bɛ na yɔrɔ datugu an bɔlen kɔ an taara kapu fɛnɛ la n'o y'an ka centre d'animation pédagogique ye an ye yen yɔrɔ fɛnɛ datugu o cogoya kelen na ani IFM an bɔra an y'an kunda lycée Monseigneur kan n'o y'an ka kalansoba dɔ ye an bɛ se wagati min na an y'a sɔrɔ lakana tigilamɔgɔw kɛlen don ka yɔrɔ bɛɛ fa an ye tɔw kɛ cogo min na an taara an ka mɛ se lakana tigilamɔgɔw ma k'a ɲɛf'u ɲɛna k'a fɔ an nakun tɛ comme centre d'examen BT dɔ tun bɛ yen an nana ka na an b'a ɲɛf'u ɲɛna k'a fɔ an nakun tɛ candidat empêcheli ye ka examen kɛ mais an nakun ye administration fila min bɛ lycée in kɔnɔna la administration 1 et 2 n'an nakun ye ko administrateur le rencontrer ka lettre d'u ma walasa u ka administration datugu mais an tɛ fɛ ka se candidat ma mais an ma se ka faamuya an ma se ka lakana tigilamɔgɔw la faamuya o kɔnɔna la donc dusu bɔra u nana to la ka gazi ni kabakuruw fili an ma donc an bololankolon tun don bɛɛ y'i yɛrɛ ɲini donc boliboli kɔnɔna la dɔw bɔra ka ben k'u yɛrɛ bana donc an ye sira minɛ mɔgɔw tun bɛ ka taa so wagati min na lakana tigilamɔgɔw ye mobili ta ka mɔgɔw gɛn kari kɔnɔlaw la ka taa dɔw minɛ duw kɔnɔ ka taa dɔw jɔlen sɔrɔ yiri kɔrɔ fɛnɛ k'u minɛ ka taa u datugu o mɔgɔ tun ye mɔgɔ 12 ɲɔgɔn ye u taar'u datugu commissariat premier arrondissement ni deuxième arrondissement la u sira ye dugu jɛra an wulila ka se an ka dugu ɲɛmɔgɔw ma kuma ɲɛf'u ɲɛna ayiwa sigikafɔw kɔnɔla la a kɛra sababu ye an ka mɔgɔw u bilala
an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Dugakɔrɔ Seydou Kumare u y'a fɔ cogo min na n'a sɔrɔ bi Mali ka ɲɛta hakila min bɛ sen kan bi n'a wulikajɔ kunba di o ye Ala ka ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bi kɔɔrisɛnɛnaw ka kulu n'i y'a sɔrɔ n'o ye confédération o ɲɛma e k'a dɔn Bakari Kone ale ko gɛlɛya dɔw b'ale ka hukumu kɔnɔna na kosɛbɛ kɛ ko ale kɔni k'u bɛ ka njuguti jagati don ale ka kɛta dɔw la ka senkɔrɔbatɛlu ta ka ɲɛsin ale ma ka tɛgɛnkɔni ɲɛsin Bakari cogo la yɛrɛ a b'o tɔgɔ fɔ a ka kɔrɔfɔla a ye ɲɛfɔli kɛ o ko senfɛ an ka Bakari Kone lamɛn. An taara an ka élection na le 10 juillet selen an ka liste présidentielle filɛ Bagatula de y'a mɔgɔ fɔlɔ ye Bagatula de ko an ka kɛ vote secret ye consensus ma se ka ɲɛ o ko IC tun bɛ yen an ye IC wele ka taa o ka kɛ seere u fana ye serment présenté jamana ye concert ninnu de kama ale taara kanga ye comme président ma sɔn ka mɔgɔ wele yamaruya dun t'an yɛrɛ bolo o de y'a to mɔgɔ yɛrɛ bonya tɛ dɛ président de k'ale tɛ mɔgɔ wele a ka mandat dun banna kalo 6 tun b'a bolo banna a ka dirigeya mandat banna fɛn bɛɛ banna a banna ka taa banbali ɲɛ bɔ a fɛ o la majorité bɛɛ faralen cikɛla bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan an nana Bagatula ye ICU nana ni bulletin 3 ye jaune blanc vert Bagatula de fɔlɔla ka blanc choisi ko mɔgɔ min b'a fɛ ka voter ale ye i ka blanc don enveloppe kɔnɔ ne ye jaune choisi Bagatula de y'o an taara élection na ten Bagatula bilen kɔfɛ a fana tilala ka taa minnu bɛ ka an contester a fana farala olu ka tugu ko élection ma kɛ tiɲɛ kan parce que a fɔra ye ko n'ale ma ta faamaw bɛna min kɛ an na a bɛna o de kama a bɛ k'a fɔ ko faamaw bɛna an ka bureau ci ka bɔ yen mɛ nin tɛ min bɛ ka kɛ an b'a bɛɛ kalama dɔw ye mɔgɔ dɔw wele ka fɛn bɛɛ fɔ k'a fɔ u ka fɛn bɛɛ kɛ walasa coordination ɲɛmɔgɔ kana bɔ u ka parti bolo parce que n'a bɔra u ka parti bolo parti mako bɛ sa o baara de bɛ sen na parce que ka Bagatula to a la a ye nafolo hakɛ min di olu ma u b'a dɔn o baaraw de bɛ sen na a kana bɔ u ka parti bolo dɔrɔn an ta dun tɛ parti ko ye IC min tun b'an ka kɛnɛ kan o ye IC ka rapport filɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ bureau la n'a bɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ bureau d'ici filɛ devant le IC o filɛ de ye mais a kana ɲina k'a fɔ ko fɛn o fɛn min bɛ ka tourner an kɔnɔ cikɛlaw ka bɛnbaliya tɛ dɛ mɔgɔ dɔw de bɛ yen olu ka bɛnbaliya dilan an ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u ka parti bɛ se ka sinsin cogo min parce que Bakari Kone tɔgɔ fɔli b'u tɔɔrɔ mɔgɔ dɔ tun tɛ kelen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Kucala mara cikɛlaw ne jamana dara min da Kucala bɛɛ de kan o tɛ ne ka fanga ye dɛ ne Kucala bɛɛ ka fanga ye n'a sɔrɔ la ne de bɛ se ka kɛ cogo min na n'a bɛ ɲɛ Kucalakaw bolo maliyɛnw bolo n b'a fɛ Kucala bɛɛ ka ne bila o sira kan ka tila tuguni ka wele da kɛ an ka intérêt personnel ɲinina ninnu to yen an ka politique ko bɔ an ka sɛnɛko la an ka na mɔgɔ minnu pɛrɛnlen don ka bolo bɔ an n'u ka baara kɛ an balona k'a fɔ ni tun ye Bakari Kone ni tun y'ale kan ye cikɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ ko k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko ka ɲɔgɔn sɛbɛn k'o dabila u k'u ka politique mɔgɔw to yen ko ka tɛmɛ ni sɛnɛ baara yakubali ye n'an bɔra ye o waati kelen kɔnɔna na Bakari togo la e ka dɔn min ye APK ɲɛmaa kɔrɔ ye k'a dɔn k'a fɔ nin kulu min kofɔlen filɛ n'i y'a sɔrɔ ale yɛrɛ tun y'o ɲɛmaa ye min ye ka dɔn k'a fɔ n'a tun minɛnen bɛ a bilalen kɔfɛ dɔgɔfranya in kɔnɔna na ko kura e ka dɔn wele bilala ma an ka sariya dunko juga ni yurugurugu kɛlɛli cɛkada min bɛ kiiribulonba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ka sira olu tun ye wele bila ma nafolo dɔ la k'a fɔ ko nafolo ye ko sigana kelen b'a la o ko la Bakari Togola taara jaabiw kɛ Bakari Togola tilalen o kɔfɛ a ye kunnafoni wele ka ɲɛfɔli k'u ye ko nafolo bɛ ka fɔ a ma k'ale ɲɛna yɛrɛ ale tun bɛ kaso la n'u nana ni kuranɛ ye u b'a da ale b'a tɛgɛ da ka kale ko ale ta kalama Bakari Togola kuma min fɔ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ o filɛ olu mɔgɔw y'an wele komi u ma kun fala an bɛ siran de ta olu ye PV mun ta o baara banna olu fɛ donc an kan ka PV signé ka bila wa cour d'appel la k'a fɔ pour économie o ka baara banna mɔgɔ 12 min tɔgɔ donna dossier rɔ an mɔgɔ 12 bɛɛ tun bɛ donc bɛɛ y'a signé ne yɛrɛ hakili la ne kɛra signature laban ye cour d'appel bɛ taa min kɛ an b'o dɔn ne kɔni bɛ minɛ don min na miliyari 2 ani murumuru o b'an ka compte kɔnɔ bi mun na hali ni taara relevé ta sa o b'a di n bɛ minɛ don min na an ka miliyari 19 ani kɔ ka murumuru o bɛ CMT la min ma sara o juru daminɛ an Moribo Kɔnɛ tile la ka na Babala campagne 2 la ala kuro bɛ ni kirana da kɛ ya sa mɛ n bolo da kan ne minɛna k'a sɔrɔ o bɛ yen CMT mɔgɔw fana b'a sereya k'a fɔ o bɛ yen fɛn min ma diɲɛ ma o bɛ dun cogo di a dunna ka ne jɔ kaso la yɔrɔ kɔnɔ a ma dun ne ɲɛna ne bɛ se ka jɔ kaso la ka wari bɔ compte la an balona k'a fɔ gɛlɛya b'o la Bakari cogo la a y'a yira k'a fɔ kunnafonidaw la ko nin ko in kɔni na ale jabajɛlen bɛ wa sɛgɛsɛgɛli fɛn o fɛn ka d'u ye u k'o sigi sen kan nin ko in na an bɛ fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan min ye ka dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn b'a kɔnɔ na bi n'i y'a sɔrɔ o ye gindo dogolen ye n'o kan ka daŋɛnɛma cogo la sariya tigilamɔgɔw ka baaraw bɛɛ lajɛlen bila sen kan u k'o bɛ se ka ɲɛnɛma cogo min na jamana in kɔnɔna na k'a dɔn maa kɛnɛ minɛ maa nin na fɛn min ka dɔn k'a fɔ dunko juguya ye ka se k'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana sen na ala ka hakilila bila o sira kan n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ sankura hukumu kɔnɔna na Seydou Ousmane Marana Aidara ale min ye Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛmaaba ye bi a ye dugawu dɔw kɛ ka kuma dɔw fɔ malidenw ɲɛkɔrɔ an ka lamɛn. An bɛ Ala fo ka Ala barikada. Ala tɛmɛnen kɔfɛ an b'an ka foli ɲɛsin a silamɛ bɛɛ ma ani maliyɛn bɛɛ
ni o ye silamɛw ka sankura min bi wele ko hijiriya o sankura seli ye an fɛ yan. An b'an ka foli ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma k'a ɲini ala fɛ sankura min ni an filɛ o la nin n'o ye hijiriya sankura ye o bi wele ko silamɛw ka san jate n'o ye silamɛw ka san yɛlɛmɛ ye. An bi dugawu ɲɛsin diɲɛ bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛn an faso Mali k'a ɲini ala fɛ jamana ye dekun min b'a kan ala b'a dɔn ka tɛmɛ an kan k'a ɲini ala fɛ ala k'o dekun wuli ka bɔ an ka jamana kan minnu bi jamana kɔnɔ ani minnu bi jamana kɔfɛ. An bi wele min da o conseil islamique tɔgɔ la ani yɛrɛ Hayidara tɔgɔ la o de ye fɛn min bi se ka taaɲɛ sabati o fɔlɔ ye bɛn ye. Ni bɛn sabatira yɔrɔ o yɔrɔ taaɲɛ bi sabati mais ni bɛnbaliya warala yɔrɔ o yɔrɔ o maɲi ala k'an kisi o ma. An bi maliyɛnw wele maliden minnu bi kɔnɔ na ani maliden minnu bi kɔ kan an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka ɲɛsin an faso bi se ka bɔ tan cogo di an k'o ɲɛɲini an ka ɲɔgɔn to yen fɔlɔ k'an ɲɛsin an faso yɛrɛ ma. Mɔgɔ b'i dɛmɛ i ka ko la mais n'o y'a sɔrɔ i yɛrɛ b'a la mɔgɔw bi n'i dɛmɛ. Mana Mali tɛ se ka kɛ foyi ye maliyɛn yɛrɛw kɔ wa Mali tɛ se ka taa yɔrɔ si ni maliyɛnw ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ni wuli ka jɔ tɛ. O kɔfɛ an bi wele da silamɛ diinɛ mɔgɔw ye. Silamɛ diinɛ ala ye an ka taabolo ko de ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'o sabati mais an bi min fɔ diinɛtigiw ye fo an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ala ye min fɔ an ye o de ye wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Aw minnu ko a bɛ ne ala fɛ a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na a kana fara silamɛw a kana fara ala ye min ɲini an fɛ o ye nin mais taabolo ko tɛ baasi ye silamɛya kɔnɔ silamɛ karamɔgɔ bɛɛ k'an ko dɔn. O la mun ka ɲi sisan an bɛɛ bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ cogo di ka sɔrɔ dɔ ka degun ma se dɔ ma. An balala k'a fɔ Seru Usumani Madani Hayidara ni tun y'ale kan ye a y'a fɔ cogo min na an bɛɛ ko ala an bɛɛ ko kira seli kɔni sɔsɔli ma k'o la sun sɔsɔli ma k'o la jaka bɛɛ bɛnna o kan fo karisa bɛ nin kɛ karisa tɛ nin kɛ k'o tɛ maaw kɔ nin kɛlɛ kun bɔ an bɛɛ kan ta kɛ nansara i ka dɔn ko ɲɛnɛbɔba n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen fɛ ko b'a bɛɛ ɲɛnɛbɔ yarabi ala k'an kɛ taw kɛcogo ɲuman ye yarabi ala k'a bila bɛɲɔgɔn ɲɛ o minɛ kɔnɔna na n'an bɔra yen an balana k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ sogo sɔngɔko min tun bɛ sen na i ka dɔn kɔni o kumaw cayalen kun bɛ sogo sɔngɔ k'u y'a sigi a nɔ na k'o sɔrɔ kɛ ko gouvernement ye layidu min ta k'a ma bɔ a sira fɛ sogo feere dɔw ni sogo sanna dɔw b'u hakilila dɔw ko sen fɛ an ka dɔw lamɛn. An tɔgɔ ye Moribo Jara communicatif boucher ɲɛmɔgɔ de ye ne ye. Bon bɛnkan min tun b'an ni gouvernement cɛ a ko k'an ka sogo feere koloma feere 460 ka bu feere 560. Ko misi o misi a bɛ 900 d'a ma. Misi kelen o misi kelen ko ni an y'o fa k'a bɛ 900 d'a ma. Donc an y'o baara daminɛ sisan gouvernement dɛsɛra tile 5 de wari bɛ gouvernement na a ma se ka sara dɔw ta ka ca million ye. Sogo kɔni tɛ se ka san sogo kilo ye 150 a tɛ se ka san u k'a lajɛ an yɛrɛ de ala ka mara de an n'a kɛra sogo kelen kɔni an kan ka na kɔni a ka fisa kɔni. Tile 7 kɔnɔ an tun bɛ ka mun yɛrɛ san jɛgɛ wusu ni ta ye an tun bɛ ka jɛgɛ wusu Sɛnɛgali jɛgɛni dɔ faralen o sɔngɔ kan fɛn bɛɛ da gɛlɛyara trop c'est trop Mali kɔnɔ walahi fantan ka ca ni faama ye misi bɛ wolo an fɛ yan k'a lamɔ an fɛ yan an tɛ se ka sogo sɔrɔ k'a dun a ma nɔgɔn dɛ. An tɛ ala minɛ ka jɛgɛ jalan bɛ jɛgɛ kɛnɛ kɛ naji. Sisan an bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ ka sogo kilo feere da kelen fɔ dɔrɔn an bɛ ka dɔ feere 550 ni 80 dɔw bɛ ka feere 600 dɔw bɛ ka feere bu bɛ ka feere 600 ni 50 bu yɛrɛ dɔw bɛ ka feere 770 mun mana sɔrɔ cogo min i b'a feere ten baara in kɛ m'o de i y'a sɔrɔ cogo min n'i y'a sɔrɔ gɛlɛya i b'a feere gɛlɛya n'i y'a sɔrɔ nɔgɔya i b'a feere nɔgɔya la. An balala k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ni layidu min tara layidu ka bɔ a sira fɛ faso kɔnɔ o de b'a to fɛn caman bɛ yen n'a bɛ tindi jago kɛbaaw kan fɛn min ye nɔgɔyada ye i n'a fɔ baganjulaba dɔ n'o ye Mamu Wuso ye ale de lɛ nin fɔ ka tɛmɛ k'a yira k'a fɔ gɛlɛya in tɛ dɔ de lakanabalen bɛ jamana kɔnɔ baganw na ni n'u tani ka segin ani kɔɔri sɛnɛbaliya k'o de ye gɛlɛya in kunba ye ala ka hakili ɲuman d'a ma k'an ka jamana bila nɔgɔya minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye Joyila marabolo kɔnɔ na min ye Burama Daɲɔ san o san ale bɛ wuli ka jɔba dɔ kɛ n'i y'a sɔrɔ ka bɛn ni jɔ minɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna ye san yɛlɛma dɔ ka fara ɲɔgɔn ba kɛ maaw bɛ bɔ yɔrɔ caman na ka taa hakilaw ɲini ka taa haminankow bɔ a kɛnɛ kan ɲinɛnta in labɛnnen b'a fɛ cogo min na ani kunnafonilaw ye ɲɔgɔn ye min y'an ka cɛbɔ ye Usman Kulibali ni bɛ ko a ma Jamasa ale tun bɛ kɛnɛ kan an tɔgɔ la a ye kuma ka min fɔ Jamasa ye o filɛ. Ne ye Burama Daɲɔ ye Falakɔnɔ n'o ye Falakɔnɔ min ye denkɛ ye. Burama Daɲɔ Falakɔnɔ n y'a ye k'a fɔ san o san i bɛ san yɛlɛma ni ka ɲɛnamaya yala ɲinɛna a bɛ bɛn don jumɛn ma ani lahalaya jumɛn b'a la. Ɲinɛ san yɛlɛmaya kan ka bɛn ni tubabu kalo ni tile 18 ma farafin kalo tile 9 ka dugu jɛ a tile 10 na bon a kan ka bɛn araba nata o kunbɛn
ka duje alamisa su la o ye ɲinɛ da ye labɛn minnu b'a kɔnɔ o ye kɔrɔlen mɔgɔw bɛna fura min nɔfɛ kabi an bɛnbakɛw tile la o fura kelen an b'o de la baara hali bi banabaatɔ ni banabaatɔ somɔgɔw nafolo ɲininaw ni fanga ɲininaw olu de bɛna o fura ninnu nɔfɛ ani mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ni adamadenya ni ɲɔgɔnna nasiraw ka di ye olu de bɛ wuli ka a ɲɛɲini ka taa fura ninnu nɔfɛ a don su kɔnɔna na ko ka ca baara caman b'a kɔnɔ o fura in dama tɛ ko wɛrɛ b'a kɔnɔ a ko ka ca dɔɔni o taabolo de b'an bolo nin kalo in tile 18 ka kɔrɔ a bɛ kɛ cogo min ka kɔrɔ hali sisan o kelen don a bɛ o taasira kelen kan hali bi. An y'a ye k'a fɔ mɔgɔ bɛ bɔ yɔrɔ caman na ka na ni san yɛlɛma in na fala kɔnɔ o yala weledakan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin yɔrɔjan mɔgɔw ma. Weledakan min b'an bolo o kɔni ye hali bi mɔgɔw ka se ka wuli ka bɔ fan bɛɛ fɛ ka na parce que n'i y'a jateminɛ mɔgɔ minnu bɔra Faransi minnu bɔ Abijan minnu bɔ Ameriki minnu bɔ Bamakɔ yan minnu bɔ Senegali minnu bɔ Lajinɛ olu de bɛna fura in nɔfɛ an bɛ dugawu de kɛ minnu bɛ wuli ka na u ka se ka se ko ɲuman ani u ka se ka segin ko ɲuman o de ka d'an ye kosɛbɛ o de y'an ka laɲini u bɛna kun min fana Ala k'a ɲɛ u bolo minnu fana t'a kalama n'u ye kunnafoni mɛn u bɛ se ka na ka boli ka n'u sen jɔ a kɛnɛ kan o fana ka d'an ye a ka ca Ala fɛ n'u nana u ka hamu na ni u kɛra cogo min na san nataw kɔnɔ olu bɛ se ka fara jamakulu tɔw fana kan n'Ala sɔnna. N ka dakuruɲɛ laban min bɛ n bolo o kɔni ye ka folikan ye ka se an ka Mali yɛrɛ de kɔnɔna ma a cɛ n'a muso ani journalisiw aw bɛɛ lajɛlen an b'o fɔ an ka faama k'a daminɛ président na ka n'a bila fo a dugumana na mɔgɔ mɔgɔ bɛ Mali in de kɔnɔ fanga na an bɛ foli k'a bɛɛ lajɛlen ani arajo baarakɛlaw an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Burama Daɲɔni tun y'ale ka u y'a fɔ cogo min na maaw bɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ ka taa haminanko fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu bɛ taa ni u ye yarabi Ala o haminanko balayɛlen nɔgɔya ye Masa Rahamani Ala ka haminanko balayɛlen nɔgɔya n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ Yirimajɔkaw fɛ yen olu ka kɛnɛyaso n'i y'a sɔrɔ ye Asagoyire ye o ma ɲɛmaaw kɛlen bɛ ka wele bila balayɛlen ma san o san u ye baara min kɛ u bɛ bɔli kɛ ni ka kabila bɛɛ wele ka na ɲɛfɔ k'o bɛ kɛ sibiridenw ni Ala sɔnna ma o kama u kɛlen bɛ ka wele bila u ka dugutigilakaw ka taa se ma ɲɛmaaw e ka da Asago ma ɲɛmaaw balayɛlen tɔgɔ la u k'u kɛlen bɛ ka wele bila balayɛlen ma ka taa s'u ka dugutigiw ma bɛɛ ka jɛ ka bɔ ka taa baara min ni baara min kɛra Asago kɔnɔna na u bɛ t'o balayɛlen ɲɛfɔ maaw ye u kɛlen bɛ ka wele bila ma ni Ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ u bɛ hakilila min na ni bɛɛ b'a kɛ tan gɛlɛya kɔni o t'i ye kow la ni bɛɛ b'a kɛ tan ɲɔgɔn sama t'i kow la Ala ka da tila ɲuman di bɛɛ ma bɛɛ ta ka kɛ tan sango ɲɔgɔn fɛnw bɛ se ka don jamana kɔnɔna na cogo min na n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbele mun bɛ bolo bi. An karamɔgɔ an taga Ituri jamana kan bingani wale cayalen bɛ kosɛbɛ Ituri jamana kan nin waati na o kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ u ni na maa caman fɛnɛ kelen bɛ k'u sigiyɔrɔ bila banbagacijɛkulu min bɛ n'an b'a wele ko ADF ale de kelen bɛ ka suna tigɛ ka bɔ ni dugudenw ninnu na n'an bɔra an bɛ taa Agilisan jamana kan o dugudenw ani Taliba dugudenw karilen bɛ ɲɔgɔn na nin y'a san caman ne sebaya ma se ka sɔrɔ ni dugu in kɔnɔna la ni waati in na Agilisan dugudenw bɔra k'u ka nisɔngoya tagama kɛ ka yira jamana ɲɛmaaw la n'an bɔra yen an bɛ taa Aligérie jamana kan Aligérie jamana kɔrɔ yan fan fɛ sibili mɔgɔ 17 ɲɔgɔn bɔnɛna u ni na ni finitigɛlaka mɔgɔ 25 o kɛra sababu ye Aligérie jamanadenw ye wele bila jamana ɲɛmaaw ma k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan majugu minnu bɛ ka jamana kan k'a daga bu u da la n'an bɔra an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan o jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Gbagbo ale ye a ka politiki tɔnkura sigi sen kan a kuma cayalen bɛ kosɛbɛ Côte d'Ivoire jamana kan ni waati in na an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni tun y'olu dɔ ye. An bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'a bila bɛnɲɔgɔnya o minɛ kɔnɔ dɛgɛ o dɛgɛ ka di bɛn dɛgɛ ka di n'a bɛɛ n'a ye ɲɔgɔn kɛ dɛgɛ ye n y'a fɔ a ye n'a ma bɛn a bɛ ɲɔgɔn ɲɔna nɔfɛ n'a ye tiga ka dɛgɛ ye n'a ma bɛn kan a bɛ ɲɔgɔn ciya nɔfɛ n'a dun ye fini kɛ dɛgɛ n'a ma bɛn kan a bɛ ɲɔgɔn ka fini fara nɔfɛ wa n'a ye malo kɛ dɛgɛ ye n'a ma bɛn kan a bɛ ɲɔgɔn malo a nɔfɛ n'a ye fɛn min kɛ dɛgɛ ye n'a bɛn n'o kan n'a b'o min k'o galama bila ɲɔgɔn kɔrɔ o ye bɛn dɛgɛ ye Ala k'an bɛn sigi la an kanubaw jamana kɔnɔ na ko kana bɛlɛyɛlɛ la ani aw bɛ ɲɔgɔn fɛ hakilila ni dusukun ni taasira bɛɛ la ni Ala sɔnna ma sini aw ni Siri Kulubali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ne ni aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna ma ntɛnɛn don